Bikari ye joué kɛlɛ tile 16 san 2023 an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen aw minnu sɔgɔlen bɛ Mifa communication jabaranin na ni wagati in na an b'a fɔ aw ye ko nin aw ka dɔgɔkun kibaru nin ye o wagatiw selen ne ni wagati na an bɛna don an ka kunnafoniw kɔnɔ min ye an yɛrɛ cakɛɲɔgɔn ye ni o ye Mohamed ni Yusuf Bacili ni bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn Arasbach la tarata don joué kalo tile 11 san 2023 ale tun makɔnɔnen don commune 4 tribunal la a jɔra kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ u y'a yira ko ɲangili min tun ɲɛsinnen bɛ a ma ni o ye ko a ko Sumeri Bube Mayiga ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw nɔ bɛ o ka saya la a yirala ko a nɔ minɛlen tɛ o la nka kɛwale wɛrɛw bɛ yen nɔ a nɔ minɛlen bɛ o de la nka jugew ma kuma o ko kan u y'a yira kɔni ko a tɛ se k'a labila hali sisan an bɛ wagati min na a bɛ min ye kasobonba ye a bɛ yen nɔ yɛlɛmali kura min donna an ka gouvernement na o yɛlɛmali kɔfɛ min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye u ye o sigi ka o hakili jagabɔ yaasa Bamakɔ bɛɛ lajɛlen Bamakɔ ni a dafɛ dugu ani a sigida bɛɛ lajɛlen bɛ se cogoya min na ka courant sɔrɔ u ye a yira ko u bɛna u seko ani u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa min ye EDMSA ye u ka baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogoya min na ka kurantigɛ banbali min ni o bɛ anw Bamakɔkaw kan ni an yɛrɛ caman tɔɔrɔlen bɛ o la u bɛ se cogoya min na ka dan sigi o ko la ni an bɔra ye i n'a fɔ ladalako la an bɛ taa an ka finitigiw yɔrɔ an ka finitigiw ka kunnafoni diso min bɛ ni o ye DIRPA ye o ɲɛmɔgɔ bɔra ka kuma ni o ye Colonel Solomani Danbele a bɔra ka a yira a ka kumaw kɔnɔna la ko min ye an ka finitigilakaw ye u ye banbati ma 51 u ye olu faga nka min ye an ka maa 6 ɲɔgɔn ye ni o y'an ka finitigilakaw ye olu bɔnɛna o ɲin na ani sika kɛlen bɛ maa 55 la u ye tɛgɛ kɛ olu la ani o fana kɔfɛ a ye a yira fana ko kunnafoniya dɔw carilen bɛ réseaux sociaux kan ni o ye bɔlɔlɔsiraw ye min ye k'a yira ko an ka finitigilakaw ye banbatiw ka ɲɛmɔgɔ dɔw bila ka sababuya kɛ an ka otage malien dɔw yaasa u bɛ se ka olu sɔrɔ cogoya min na a y'a yira ko o kuma o tɛ tiɲɛ ye ko sabula ale yɛrɛ tɛ se ka a faamu cogoya si la ko olu bɛ k'a ɲini ka banbatiya wale kɛlɛ cogoya di olu bɛ tilan tuguni ka banbatiw ka ɲɛmɔgɔ dɔw labila a y'a yira ko kunnafoniya tɛ ale bolo min b'a yira ko nin kuma in ko o ye tiɲɛ ye n'an bɔra ye min ye Mauritanienw ka jamana ɲɛmɔgɔ ye ni o ye Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani ye ale ye a ka dusumakasa yira ka sababuya kɛ Mali bɔli min kɛra G5 Sahel la a ko u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa Mali bɛ se cogoya min na ka segin ka na G5 Sahel kɔnɔna la sabula Mali fana jɔyɔrɔba de bɛ G5 Sahel ɲɛtaga ko la compagnie Jara Transport jalakewale caman talen bɛ ka ɲɛsin u ma ka sababuya kɛ min ye u ka kariw ye u ye sirabakan kasara caman sɔrɔ nin wagati in kɔnɔna la o hukumu de kɔnɔna la maa caman bɔra k'a fɔ ko min ye Ɲɛ Jara ye ni ale ye Modibo Jara ala ka hinɛ a la o nɔrɔbila ye ko a sera tentɔ a ka maa minnu bɛ a ka kari boli ka sɛgɛsɛgɛli boloda u kan k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni sɛbɛnfura bɛ u bolo min bɛ u yamaruya ka ni bolimafɛn ninnu boli ko nin ko in man ka bila ten ka sababuya kɛ ko maa caman de bɛ ka bɔnɛ u ni na ni siraban kasara ninnu sababuya la n'an bɔra ye min ye Abdoulaye Diop ye ni o ye an ka jamana kɔkan ko minisiri ye a bɔra k'a yira ko Mali ka jɔrɔna ko walima a ka miirina ko tɛ Wagner ko ye nka Mali ka hami belebeleba de ye fɔlɔ ye malidenw yɛrɛ bɛn ni kelenya bɛ se ka basigi cogoya min na an ka jamana kɔnɔna la u bɛ ka o fɛɛrɛw de boloda o hukumu kɔnɔna la min ye irisi ye ni gɛlɛya min bɛ u bɛ wuli ka se irisi ɲɛmɔgɔw ma yaasa ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka u bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na chef d'état-major général des armées ale bɔra ka laseli kɛ k'a yira ko min ye Sogolo ni o bɛ Ɲɔrɔ mara la an ka finitigilakaw bingani wale dɔ kun talen bɛ ka u sɛgɛrɛ nka u sera ka dansigi a la
min ye an ka finitigilakaw ka yɔrɔ ye maa 3 o banana u ye olu ta ka taa ni olu ye Sevare dɔgɔtɔrɔso la min ye u ka bolimafɛn 2 ye o fana tiɲɛna nka min ye jugu fanfɛla ye sa u ye maa 22 o faga moto 12 u ye olu fana tiɲɛ fo ka taga se AK 47 den 14 ani PKM 3 ani minɛn caman u sera ka o minɛ nin ko in sababuya la an bɛ foli kɛ an ka finitigilakaw ye nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na ni Ala ma basi kɛ aw ni ne la kari wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan yaasa ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran